Muruni karamɔgɔ somaw ni donsow an bɛna quartier dɔ mɔgɔw fo la ilaha illallah mun ni cɛfarinw bɛ quartier mun na u denw bɛ cɛfarinko kɛ cɛfarinw mana kɛ quartier mun na olu den bɛ cɛfarinko kɛ sa Sɛbɛnnikɔrɔ grand pays boy tɔgɔ laban de Sɛbɛnnikɔrɔ grand pays bɛ tago ok donc ni jukɔrɔninkaw bɔra dɔrɔn malidenw kɔrɔ ko bɛɛ ka ɲi parce que bere wuruju i y'a faamu aw ka nin unité mun créelen don ne nin ye bere wuruju den faga don min na a bɛ ban aw ka nin unité mun créelen don ne nin ye bere wuruju mun faga don min na a bɛ ban aw ka nin unité mun créelen don ne nin ye bere wuruju dɔgɔnin faga don o don a bɛ ban koyi aw ka nin unité mun créelen don ne nin ye katikaw faga don o don aw dun mɛ aw y'u ye marifa ci dɔ la kati est ce que aw y'a mɛn k'u ye marifa ci katika dɔ la est ce que aw y'a mɛn k'u ye katika dɔ dɔgɔnin faga est ce que aw y'a mɛn k'u ye katika dɔ faga fatu la u ka katika dɔ faga kɛ u tɛ marifa ci katikaw la u tɛ marifa ci jukɔrɔninkaw la kan tɛ yɔrɔ minnu na u bɛ t'o mɔgɔw de faga i y'a faamuya wa Badalabugu jeunes bilahi aw ye halaladenw de Badalabugu jeunes aw ye yɛrɛwolodenw de Badalabugu jeunes aw de y'aw jɔ marifa ɲɛ marifa bɛ ka ci aw bɛ ka avancer mugujugu bɛ ka ci aw de bɛ ka avancer a kɛra mercenaires o c'est leur problème a kɛra u ka anti-terroristes o c'est leur problème ne ko mun de la u yɛrɛ dagalen don Badalabugu mun faci ko de bɛ Badalabugu o tuma na mun de bɛ Badalabugu sɛji de bɛ Badalabugu mun de bɛ Badalabugu den kelen ɲimi subaga mun de bɛ Badalabugu cɛkɔrɔbaw cɛla cɛkɔrɔba mun de bɛ Badalabugu cɛkɔrɔba mandi cɛkɔrɔba yɛrɛwolo cɛkɔrɔba kankelentigi cɛkɔrɔba dalakantigi cɛkɔrɔba mun bɛ ni denmisɛnninw bɛ leçon t'a fɛ cɛkɔrɔba mun bɛ na Ala ka si d'a ma jɔn de bɛ Badalabugu Mamutu Diko den ne m'a fɔ aw ɲɛna ko Diko tɛ jamu ye cɛmanin bɛɛ jamu ye ko Diko e ma mɛn ko Diko ko Jalo Diko Siribe Diko Sisoko Diko e ma mɛn ko Kulubali Diko e ma mɛn ko Jara Diko ko den ɲɛni mun mana kɛ a fa ye o de bɛ wele ko Diko i kɛra i fa ye bilahi Diko i kɛra i fa ye Diko n bɛ segin a kan i kɛra i fa ye i kɛra yɛrɛwoloden i kɛra halaladen Diko bilahi n kalela Ala la n'a sɔrɔla silamɛya tɛ n'a sɔrɔla ko hɔrɔnya kuma kun tɛ bɔ i da ne kun bɛ ɲini ka ba silamɛya la n'a sɔrɔla ko i y'a faamu ko hɔrɔnya an danbe Diko i ma jɔyɔrɔ si k'i ko tɛgɛ jiginna i m'a fɔ tɛgɛ jiginna i ma tɛgɛ minɛla fɔ i ma wagabiya fɔ i ma soma fɔ n'i b'i ka misiri kɔnɔ i bɛ mɔgɔw wele ka na Ala ma n'i b'i ka misiri kɔnɔ i bɛ kafiriya kuma fɔ mais Diko n'i jɔlen don chaîne politique la i bɛ Mali de fɔ Mali de bɛ bɔ e da sa Diko bilahi Diko Mali de bɛ bɔ e da e Diko mun ma tamani ta ka mɔgɔw wele e Diko mun ma mobiliw bila ka taa Côte d'Ivoire ka taa Burkina e Diko mun ma mawuludu kɛ i ma mawuludu saboter i ma kɛbagaw saboter i ma deli ka Muhamadu saboter i ma wagabiyaw saboter e Diko mun ma silamɛya kɛ kɔrɔmatigɛlen i ma alimamiya kɛ kɔrɔmatigɛlen e Diko mun ma sɔn i sigilen galon ka da i la k'i ye ko dɔ kɛ Jibirila mana e Diko mun bɔ kɔlɔn kɔnɔ e Diko mun e y'i sen da yɔrɔ mun na ni i y'a faamuya wa baji ma poyi ye Ala kɔlɔni ma poyi ye e Diko mun ma sɔn k'a fɔ k'i ye silamɛ ɲɛmɔgɔ ye i y'a faamuya wa i ma e Diko min i y'o faamuya wa i ma fiɲɛtɔ ɲɛ yɛlɛ i ma jigin Bilabili Fala ka kɔlɔn kɔnɔ Jibirila ma n'i labɔ jinɛ i ma jinɛ ye i y'a faamuya wa i y'a fɔ mais i au conseil ɲɛmɔgɔya kɛ san 10 ka sɔrɔla Jibirila m'i bɔ kɔlɔn kɔnɔ i ye au conseil ɲɛmɔgɔya kɛ san 10 i y'i sen da yɔrɔ min na ji ma poyi ye mɔgɔw dar'i la Jibirila m'i labɔ kɔlɔn kɔnɔ mɔgɔw dar'i la i ma fiɲɛtɔ ɲɛ yɛlɛ mɔgɔw dar'i la i ka kabako ma kɛ burusi kɔnɔ mɔgɔw dar'i la Diko ka bange Bamakɔkaw ka bange ka kɔrɔbaya ka tila ka da karamɔgɔ la bilahi i ma dabiri ni point kɔmi kɛ i y'a fɔ karamɔgɔ minnu nana i y'a faamuya k'u t'i place fɛ ka tila ka mobiliw labɔ Côte d'Ivoire i y'a faamuya wa ka na an y'u ye ka tɔn sigi mɔgɔw ka wari sara an y'u ye ka taa kasi mɔgɔw fa wari nɔfɛ an y'u ye ka taa mɔgɔw danga u bolo nafolo nɔfɛ an y'o karamɔgɔw ye k'e critiquer i place nɔfɛ ka tila ka t'u sigi ye an y'o ye k'e kɛ jadisi ye i place nɔfɛ k'o man ɲi ka tila ka n'u sigi an y'olu ye karamɔgɔ Diko nɔrɔ b'i la sara b'i la dawula b'i la miliyari t'i kun Diko karamɔgɔ milliardaires sarako b'u la karamɔgɔ milliardaires dawulako b'u la karamɔgɔ milliardaires jama ma k'u fɛ karamɔgɔ milliardaires u mangoyara karamɔgɔ
gouvernement ka jeliba ye e di mun e de ye masakɛ sigi k'a fɔ i dabara la ka sɔrɔ i ma boli ji jukɔrɔ ka mɔgɔw wele ka na karamɔgɔ ma ka sɔrɔ ka na président ma ka sɔrɔ i ma boli ji jukɔrɔ k'a fɔ misiri kɔnɔ ne bɛ nin de fɛ a y'i k'a fɛ ka sɔrɔ i ma boli ji jukɔrɔ i y'a faamuya wa e y'o kɛ k'a kɛ président ye k'a sigi e di ko e y'a bila minnu bolila ji jukɔrɔ olu ma se ka jama sɔn a ye minnu bolila ji jukɔrɔ olu ma se ka jama k'a fɛ jibirilayi minnu bɔ kɔlɔn kɔnɔ olu ma se ka mɔgɔw k'a fɛ ala kɔlɔni minnu sen nɔ la ala kɔlɔni poyira olu ma se ka mɔgɔw k'a fɛ minnu ma n'u tɛgɛ da i ɲɛ la n'i ɲɛ bi yɛlɛ olu ma se ka mɔgɔw k'a fɛ e di ko jama nana e protéger jama m'olu protéger jama nana e di ko mun ma garde corps ta n'i ka quartier mɔgɔw nan'i garder b'a fama garde corps ba kelen bɛ karamɔgɔ dɔw bolo garde corps mankan b'u la karamɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye wusulan feere e ma wusulan feere minnu y'u ta kɛ iranɛw ka misiri ye minnu y'u ta kɛ pakistanɛw ka misiri ye e di ko e m'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna k'i ye fatumata den ye i ma nkalon da i yɛrɛ la k'i ye alasan den ye i ma nkalon da i yɛrɛ la k'i fa ye muhamadu ye i ma nkalon da i yɛrɛ la i sɔnni i fa ye ka sɔn i ba ye ka don silamɛya la i y'a faamuya wa di ko e mun ma muhamadu sallallahu alaihi wasallam ala de bɛ ka wusa diɲɛ bɛɛ ye an sɔnn'o ma di ko e mun y'o dɔn ka sɔn i fa la di ko i ye halala ye sinon dɔw ban'u fa la dɔw ban'u ba la dɔw ban'u jamu na dɔw ban'u ka dugu la dɔw bɔra sanfɛ ka na i y'a faamuya wa di ko i ye halala de halala bɛ halala ko kɛ di ko bilahi ni mɔgɔ mɔgɔ ko jamu ko tɛ tiɲɛ ye i y'a faamuya i ye siga don i fa la ni mun ye siga don a fa la i ye siga don i ka halalaya la n'i ye siga don i ka halalaya la i y'i ka ɲamadenya bange ɲininkali la a ye jeliw wele n'i ye siga don jamu ko la o kɔrɔ i sigara i fa la n'i sigara i fa la o kɔrɔ ko i ye siga don i ka yɛrɛwula la n'i ye siga don i ka yɛrɛwula la o kɔrɔ y'i ka ɲamadenya déclaré tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de diko e de ye diko ye diko ye anw ka jamu ye a ma bɔ kuranɛ kɔnɔ diko ye anw ka jamu kɔrɔ ye i fa tun bɛ yen i y'a fɔ ka silamɛ don i ye silamɛya kɛ mɛ i ma se ka mɔgɔw impressionner ka ban i fa jamu na diko e m'i yɛrɛ bɔ dikoya la diko ne y'a sɔrɔ la o de y'i ko diya ne ye i ma sɔn k'a fɔ ko e diko ko e jamu ye Fatumata Bintu ya Rasulula ye i m'a fɔ k'e ye Ayidara ye i m'a fɔ e ye i m'a fɔ ko e bɔra Burahima la i m'a fɔ ko e bɔra Seyidina Usumana na i m'a fɔ k'e bɔra cɛkuntigi Bubakari Siriki la i m'a fɔ e bɔra Alasan na i m'a fɔ i bɔra Useni na e di ko mun y'a dɔn k'e ye filaden de ye wa e bɛ to i ka filadenya kɔnɔ mɛ o t'e bali don silamɛya la di ko o de y'i ko diya ne ye di ko aw bɛ kuranmana ta k'a lajɛ mɛ bi in na diɲɛ seleke naani bɛɛ b'a ka livre kala diɲɛ kɔnɔ tɛgɛminɛna ni tɛgɛ jiginna bɛɛ sɔnnen don a ka livre ye i y'a faamu mɛ a ma bɔ Tarawele la ka taa yɛrɛ kɛ Ayidara ye dɛ a ma sɔn k'a fɔ a ye Muhamadu den ye parce que n'i k'i ye Muhamadu den i ye nkalon da Muhamadu sɔrɔ i t'a den mɔgɔ mun bɛ nkalon da Muhamadu la o bɛ taa jahanama kɔnɔ mɔgɔ mun bɛ nkalon da Muhamadu la o y'a faamuya o ja ka gɛlɛn Ala la i jara ni démocratie tɛ e b'a dɔn sisan u ma sɔrɔ sɔrɔsiw ye IBK ko ban ka Karimu ko ban ka Ami ko ban ka Buwa ko ban mɔgɔ min ka da ɲɛsinnen n'u ka da ma o tun b'o faga minnu delila ka du ka so sɔrɔsiw tun b'olu bɛɛ faga minnu an fa n'an baw olu bɛ k'an jukɔrɔma tintin an sen bɛ ɲamɔgɔden dɔw bolo dugu ma an yɛlɛman di dɛ anw de b'an nigisi nagasa tata bɔn ko ten an fa n'an baw a y'an jukɔrɔma tintin an fa n'an baw bɛ k'an jukɔrɔma tintin an sen bɛ ɲamɔgɔden dɔw de bolo jikɔrɔninkaw ne kɔni bɛ kuma kelen de fɔ aw ye halalaw de aw ye sɔrɔdasidenw de aw ka dugu in y'o faamuya wa jikɔrɔni n'o de kama di dara ka saya ye ne balaba sɔrɔ n'o ala kana balaba a kan tɛ sa sitan den toro yiri jugu feere a dan kisɛ dan den jikɔrɔninkaw an ca ni baraji jikɔrɔninkaw bilayi n'aw bɛ ɲɛfɛ anw ɲɛ bɛ bere wurusiw de la ɲɛ n'aw bɛ ɲɛfɛ an ɲɛ bɛ marifatigiw de la ɲɛ n'aw ma jɛn n'a ye an tɛ jɛn n'a ye bilahi jikɔrɔninkaw aw bɛ wuli aw fa n'aw ba n'aw kɔrɔkɛw n'aw tɔntɔnw de jikɔrɔninkaw one love jikɔrɔninkaw m'aw fo k'aw barikada a ye halaladenw de i bɛ ka nɔ i t'a bila dɛ ayi non an yɛrɛ t'a fɛ bilen e ka to yen n'an bɛ kɛ bo a disɛ da k'a bɛ mɔgɔ dɔ ɲini a b'a di ma nɔnɔ i bɛ ka nɔ a ti bɔ an t'a fɛ koyi hali dɔɔni sa e ni a di cɛfarinw ye sa bilayi n ko Bamakɔ ka jeunes de bɛ wuli dɔrɔn f'u yɛlɛ so sanfɛ k'a lajɛ mankan mi yɔrɔ jumɛn de u b'u connecté
ya fama wa marsi be yoro jumene angata surtout baratiga ke ekolite ni ne kadanye Bamako sa ya fa ngo sitane be shi angolo la ni ne kadanye Bamako sa ngan jeli be bolide ni ne kadanye Bamako sa ya fa ngame yele so sanfé de ambe Facebook la wifi yoro jumene amban connecté de marsi be ka ke yoro jumene amban connecté de kasi be yoro jumene amban connecté de ayaw connecté aw faw billahi Musa Traoré minala sungalo muna Mali be kan ka siga ka sungalo ka ma jagoy be shoni ngere danga dia tele one love à vous tous mo dogo ni kan fawina la ilaha illallah adanki se dandi kana balaba jigoro ni ka de yere